Alamisa février kalo tile 19 san 2026, sunkalo ale tile 2 ye bi ye. Fala ye kerecɛnw ni silamɛw bɛɛ lajɛlen bɛ sun u ye sun daminɛ ɲɔgɔn fɛ kununko. Olu ta ye tile 40, anw ta ye tile 30 ye, nka anw ta bɛ se ka kɛ tile 29 ye. Sun fila ninnu, an n'an da don olu la. Wolomasiri tabaw ka wulikajɔ ke Masina, Segu marabolo la, an bɛna na dɔ fɔ o fana na. Baara mun kɛra Kidali mara la, kuma min fana bɛ ka fɔ, n'o ye banbaanciwale kɛba FLA maaw ka wulikajɔ ye, a kɛra cogo min, an ye diɲɛ sɔrɔ a ko la. Min ye sariya wolomasiri tabaw ka gun kan sa, ko ka fɛɛrɛ sigi, giri dɔ ka sigi sen kan. Orange Mali ale directeur ba taara premier ministre fɛ yen. Baɲumankɛtɔn minnu b'an ka jamana kɔnɔ, olu ni Asa Bajalo ɲɔgɔn ye. Silamɛw ni kerecɛnw, olu bɛɛ lajɛlen sun daminɛ kununko. Ala k'a timɛko ɲuman di an ni silamɛ ni kerecɛn ɲuman bɛɛ lajɛlen ma. Bɛn ni kelenya, cɛfɔ ni kanbɛn, k'o sinsin, baara ninnu bɛna tali kɛ o la sunkalo ale kɔnɔna na. Min ye baarakɛlaw ye, u ka baara ta waati ni baara jigin waati, yɛlɛma bɛna don o la. Wa min ye sunkalo ye fana, ale fana b'a to fana maaw ka dɔ fara cɛsiri ni timinandiya ni wulikajɔ kan kuma bɛɛ san kalo 12 min ye sun ye, yaasa i ka se k'ale tɔnɔ bɔ. Musolakaw, olu bɛ sɛgɛn kɔnɔna na nin waati na, sabula baloko ni dumuniko ni suntigɛko ka bɛn waati ma, o ye olu ta ye. An na an da don o fana na. Conseil des ministres kɛra kununko, jɔyɔrɔ dira maa dɔw ma min ye minisiriw ye, ɲɛbila baara minnu kɛra u bolo, ale ni ɲɛbila sariya minnu bɛ, an na an da don o kɔnɔna na. N'an bɔra yen sa, jamana kɔnɔna na, an bɛ se ka taa Yorosokaw fɛ yen bi, Bankas ale ni Kayi marabolo kɔnɔna na, farikolo ɲɛnajɛ hukumu kɔnɔna na sa, ko min ye sɛgɛw ka dege karamɔgɔ ye Tom Saintfiet, n'ale Bɛlizikika ye, fala ye ministère maaw ka bolofara min bɛ yen, n'o ye direction nationale des sports et de l'éducation physique ye, k'olu ko kabini janvier kalo tile 13 k'a ka walan sɛmɛ, sabula k'a nana laɲini naani kan, kelen dɔrɔn de sera ka timɛ, a tɔ saba olu ma timɛ. Olu y'a jira sa k'a ka walan sɛmɛ. O ye ko dayɛlɛlen ye, sabula u y'a jira sa k'a fɔ kabini Mali kɔni dasira Senegal fɛ quart de finale la, fala ye ko a tun ye kuma minnu fɔ, a n'a ye layidu minnu ta, k'a si ma se ka timɛ. Minisiriso, komi jamana de b'a ka musaka bɔ, olu y'o kɛ a bilali o sababu ye. An na tila ka an da don o la sɔɔni. Sisan an bɛ nin bɛɛ lajɛlen walawala, a bɛ se ka faamuyali sɔrɔ a la cogo min na, k'a to aw sigiyɔrɔ n'aw ka baarakɛyɔrɔ la. Aw bɛɛ lajɛlen, aw ni ɲankuma. Min ye sunkaloba jara ale tile 2 ye bi ye. Fala ye suntigɛ waati maa se, maaw bɛ nisɔndiya. Tile fɛ i tɛ se ka baro min kɛ, o kumaninw bɛ na. Kunun ko cɛkɔrɔba dɔ ye n ɲininka ko munna anw ka jamana ko tɛ se ka kɛ an sago ye. N ko a ma, ne bɛ min dɔn, ne ka faamu la, fala ye an bɛ ka mara kɛ ni minɛn min ye, o de la a tɛ se ka kɛ an sago ye. A ko n ma cogo di? N ko sabula ale delila k'a ye k'a fɔ Mali ka baarakɛda la ko maa taara, maaw taara k'a fɔ k'olu ka baara kɛ jamana ye, minnu ni a ma fɔ k'u ye tubabu kalan kɛ wa. Ɔ nka anw bɛ ka miiri tubabu kalan ta cogo de la, an bɛ ka miiri tubabu kalan ko kɛ cogo de la, olu ka fɛɛrɛ, an bɛ ka baara kɛ ni olu de ye. O ka gɛlɛn u ka anw bɔ nɔgɔ la, sabula anw yɛrɛ ka maa minnu bɛ fɛn kalama, minnu bɛ ko dɔn, minnu bɛ ko faamu, n'olu welela kɛnɛw kan, alimamiw mana wele, kuma wulitɔ ko alimami ko dugawu k'an ye, baro bɛ sigi k'a ban, a bɛ taa, bɛɛ bɛ taa fɔ tubabukan na. Fala ye hali sisan gouvernement min sigitɔ filɛ nin ye, u ye mun yira k'u tigiw ye kalan min kɛ? U ye kalan jumɛn kɛ? Anw ka maaya kalan wa? Anw ka dɔnni kalan wa? Anw ka seko kalan wa? Anw ka ɲɛnabɔ kalan wa? Minnu taara ka bila a la, u ye mun ni mun sigi sen kan? Cɛkɔrɔba k'a tun b'a fɛ ka o yɛrɛ de fɔ ne yɛrɛ fana ɲɛna ko nka ko komi suntigɛ sera, k'an ka kuma ɲɔngiri ye fala ye. Ɔ ni sun tigɛra, kɔnɔ maa fa, maaw bɛ ɲinɛ, anw fana ɲinɛna, an k'a tɔ to ten cogo la. N'o den bɛɛ la, an ka hakili to an ka taabolo bɛɛ la. 7 olu ye u ka kalo 7, olu ye u ka kalo 6 maaw la faamuyali o kuncɛ ni mun ye? Bamakɔ pɔn sabanan sanfɛ, moto 100, ko u y'olu de minɛ. Moto 100 in minɛna kun jumɛn na? Fala ye ko polisiw de tun bɛ jɔ sɔgɔma o sɔgɔma kalo 6 k'a fɔ maaw ye yan y'aw boliyɔrɔ ye. A bana ta, u bann'o ma pewu, ko f'u ka boli sennaanimaw boliyɔrɔ la. Ɔ o wolola min na, o moto minɛli sɔgɔmada in na, min ye polisi directeur ye, ale yɛrɛ taara kɛnɛ kan, n'o ye contrôleur général de police Yusu Kɔnɛ. Panama Danbele, ale min ye commissaire divisionnaire ye Falaye, a ye min sɔrɔ k'a fɔ, polisiw ye min ja ci an ma, an ka jɛ ka Panama lamɛn sɔgɔmada in na waleya ninnu bɛɛ lajɛlen kan. Kabini mois d'août, an ye faamuyali ni bilasirali caman kɛ mototigiw ka bolili la sirabaw kan, o sariya batoli Bamakɔ pɔnw kan, kɛrɛnkɛrɛnnenya la pɔn sabanan ani pɔn filanan. O la sa, jateminɛw y'a jira ko sirabakan kasara juguman, a fanba bɛ bɔ bolimafɛn senfilatigiw la. A jateminɛ dɔw kɔnɔna la, u ni bolimafɛn sennaanitigiw bɛ se ɲɔgɔn ma fo ninbɔn bɛ y'a la. Donc o lakanabaliya an ka pɔnw kan, an wulila ka fɛɛrɛ dɔw sigi sen kan walasa minnu bɛ sirabakan sariya ninnu sɔsɔ, o bɛ se ka kɔn cogo min na, o bɛ se ka dabila cogo min na. N'i y'a a jateminɛ, an ka sirabakan sariya sunba, n'an k'o ma ko code de la route, a ka sariya kisɛ 22nan, a b'a fɔ ko mototigiw kan ka boli u ka sira kan, sennatigiw kan ka tagama u ka sira kan, mɔbilitigiw kan ka boli u ka sira kan. N'i ye pɔn jateminɛ, kɛrɛnkɛrɛnnenya la troisième pɔn, i b'a ye bolimafɛn sennaanitigiw ka sira bɛ yen, bolimafɛn senfilatigiw ka sira bɛ yen, ani sennatigiw yɛrɛ ka sira bɛ yen. A kɛkun ye de bɛɛ ka taa ka sira fɛ, parce que n'i y'i ka sira bila ka taa, ni mototigi y'a ka sira, bolimafɛn senfilatigi y'a ka sira bila sisan ka taa don mɔbilitigi ka sira kan, a bɛ se ka na ni kɔlɔlɔ ye, a bɛ se ka na ni accident ye. N'a ko k'a bɛ kɛ, a cɛ bɛ juguya. Donc a kɛkun ye de pour que ka mototigi lakana, bolimafɛn senfilatigi lakana. A kɛkun ye fɛnɛ pour que ka bolimafɛn sennaanitigi fɛnɛ lakana, parce que ni sirabakan kasara nana, Ala k'an kisi, pɔn, an bɛɛ bɛ pɔn kɛcogo dɔn, yɔrɔ korolen de don, a bɛ se ka kɛ a bɛ juguya. N'i bɔra a la fɛnɛ, i bɛ kɛ lujuratɔ ye. Bi an bɛ Sotiba troisième pɔn jiginyɔrɔ la. N'i bɛ bɔ Musabugu ka na, mototigi minnu kɛlen bɛ ka sariya ninnu sɔsɔ, n'o ye sariya kisɛ 22 ye, donc o mototigi ninnu, an b'u ka moto de minɛ ka taa n'a ye fourrière la. Sirabakan sariya, n'o ye code de la route ye, a sariya kisɛ 120nan b'a fɔ ko n'i ye sariya kisɛ kɛmɛ ni sariya kisɛ 22nan, n'i y'o sɔsɔ, i bɛ amende sara, o ye 3000 ye. Donc i bɛ amende sara 3000. Saracogo ye saracogo kelen de ye, i b'a sara digitalisation na, Orange Money. I tɛ wari di mɔgɔ ma k'i b'a sara, i b'a sara Orange Money la. Ni ma fili, an bɛɛ b'o o kɛcogo dɔn sisan. Donc n'i yɛrɛ y'a sara, accusé réception min na i kun, a bɛ taa polisikɛ fɛnɛ kun k'i y'a sara. Donc i ka moto bɛ d'i ma, i bɛ sɛbɛn de jira, i ka vignette ou bien i ka papier de vente, i bɛ sɛbɛn jira, i ka moto bɛ d'i ma. Donc k'a fɔ an balimaw ye, an ye nin baara in daminɛ, n'Ala sɔnna a bɛ continuer, parce que anw ka objectif tɛ dɔwɛrɛ ye, an balimaw ka taa ni ka segin ka se ka nɔgɔya, a ka se ka kɛ lafiya kɔnɔ, a ka se ka kɛ bonya kɔnɔ. An ye kalo 6 kɛ, an ye sensibilisation kɛ. Maintenant an bɛ continuer ni sensibilisation ye tuguni ka répression k'a la. Maintenant n'a an tagalen ɲɛfɛ tuguni, an bɛ sensibilisation bɔ a la. I b'a ye polisikɛ bɛ jɔ pɔn yɛlɛyɔrɔ a n'a jiginyɔrɔ la. Donc n'a ni minnu bɛ sariya in sɔsɔ, ni minnu ye sariya in sɔsɔ, an bɛ i fiyɛ k'i ka moto minɛ ka taa n'i ka moto ye fourrière la. Donc nin baara in kɛkun ye pour que k'an bɛɛ de lakana, k'an bɛɛ k'an hakili to an yɛrɛ la, janto yɛrɛ la ko kɔrɔcogo ka ɲi. K'a fɔ an balimaw ye halisa ko an b'olu de ka baara la et que ni waleya ninnu fɔlen, u k'u jija kosɛbɛ ka ni sariya ninnu k'u bato kosɛbɛ n'u bɛ siraba kan, u ka taa ni ka segin kɔnɔna la. Bon, mototigi minnu b'a essayer ka boli, n'u b'u ban k'u jɔ, an b'a f'u ɲɛna ko u ka o dabila, parce que olu bɛ moto de kan. N'u b'a la k'a essayer k'u b'a forcer cogo dɔ la, Ala k'an kisi, a bɛ na ni kasara dɔ ye min yɛrɛ kɔlɔlɔ bɛ s'u yɛrɛ ma. Donc ni polisikɛ kɔni y'i fiyɛ, i b'i jɔ. N'i banna k'i jɔ, o fana y'a la infraction dɔ de ye. Mais An bɛ nin yɔrɔ in na, an bɛ ladilikan de fɔ, ka welewelekan fɔ k'a ɲɛsin an balima comment dirais-je, mototigiw ma, k'a fɔ ko ni polisikɛ y'u fiyɛ, k'u k'u jɔ. Polisikɛ bɛ yan lakanani de kama. Polisikɛ tɛ yen fɛn wɛrɛ kama. Wa n'aw tɛ yen, anw fana tɛ yen. Donc n'i y'a ye an bɛ baara kɛ la, c'est pour que hali ale mototigi min yɛrɛ n'a bɛ faute la, a baara kɛkun ye de k'ale fana lakana, parce que n'i minɛla a la, an b'a f'i ɲɛna de i k'a dabila, k'i lafaamuya i k'a dabila. Tiɲɛ don, i bɛ contravention, i b'a sara 3000 ye, mais tagalen ɲɛfɛ, a kɔlɔlɔ fana, n'an y'a fɛtɛfɛtɛ ye k'a ɲɛf'i ɲɛna, i b'a faamuya k'a fɔ k'a man ɲi i yɛrɛ ma. Donc mototigi minnu b'a forcer, kun foyi t'a la. N'i bɛ siraba kan taa ni ka segin na, sariya dɔ de bɛ yen min bɛ siraba kan sariya kofɔ, n'an b'a fɔ o ma ko code de la route. An bɛɛ kan ka code de la route, an bɛɛ kan ka matarafa pour que an bɛ se k'an yɛrɛ lakana ani an bɛ se ka mɔgɔ wɛrɛ lakana an n'an ka taa ni ka seginw na. Commissaire divisionnaire Panama Danbele, groupement sécurité routière ye, ale ɲɛmaa ye nin ye. Falaye, u k'a to finitigiw fana ka boli kan dɛ, parce que an bɛ mun lakɔlɔsi, finitigiw bɛ na, olu bɛ tɛmɛ mobilitigiw ka sira fɛ. Olu polisiw yɛrɛ ɲɔgɔnnaw b'a kɛ, min ye sɔrɔdasiw fana b'a kɛ. N'a ma ɲɛ ko sariya don, u k'a boli bɛɛ kan. A ka fɔ polisikɛ ye, finitigi ko t'a la, n tɔɲɔgɔn ko t'a la, i bɛ ka tɔw bila ka tɛmɛ cogo min n'u ka moto, i ka olu fana bila ka tɛmɛ. Panama fana k'o fɔ a ka mɔgɔw ye. Falaye, an b'o lakɔlɔsi kosɛbɛ siraba ninnu kan. Wa n'i y'a jateminɛ, siraba kasara ni siraba kan problème ba yɛrɛ ye maa minnu ye, Falaye, an ka nɔgɔ bɔ a la, finitigiw b'a la dɛ. Olu yɛrɛ bɛ min sɔsɔli min kɛ, sens interdit min brûler ka fɛn kɛ k'a to ɲɔgɔn ye, a ka jugu dɛ. Donc u k'o kɛlɛ, u k'o fana kɛlɛ, parce que o fana bɛ ko in a kɛrɛfɛla la. Sunkalo, n y'a f'i ye cogo min, ale ni kerecɛnw ka sunkalo, a fila bɛɛ lajɛlen daminɛna ɲɔgɔn fɛ, Falaye, Mali kɔnɔ kununko, min ye février kalo tile 18 ye. A yirala sa k'a fɔ ko min ye kerecɛnnakaw ka sunkalo ye, ale ni silamɛw ta, Falaye, ko an bɛɛ lajɛlen bɛ bato la koyi. Bato in, a kɛkun ye limaniya ka sabati. Kabini nɛgɛ kanɲɛ 5 tɛmɛna ni miniti 30 ye, silamɛlakaw olu ye suguri dun. Suguri dunnen sa, o ye ɛri 13 kɛ kununko, Falaye. I tɛ ji min, i tɛ dumuni kɛ, i b'i yɛrɛ minɛ. Min ye fɛn minnu bɛ yen n'olu man ka lajɛ, n'olu bɛ sun tiɲɛ, i b'i hakili to olu la. Sun ye min f'i ɲɛna kununko, dɔwɛrɛ tɛ koyi, alabato yɛrɛ bɛɛ lajɛlen ŋaniya ye min ye. Alasani Modibo Ba ye, ni ale ye mori karamɔgɔ ye, a ko ko sunkalo yɛrɛ ɲuman yɛrɛ min ye, Falaye, i ka si yɛrɛ la taabolo 5 ɲɔgɔnna fo ka taa se 4 ma, o bɛ silamɛya kɔnɔna na. Sunkalo kɔnɔ, maaninfin kan k'i hakili to min na, Falaye, a fɔlɔ ye min ye, a ko ko min ye jinɛw ye, k'olu kɔni sen bɛ don kereke la. Alijinɛ, o bɛ dayɛlɛ ka jahanama datugu, yaasa maa minnu bɛ bato kɛ, olu ka se ka se u seyɔrɔ la. O ko hukumu kɔnɔna na, kitabutigi ko ko min ye weleli ye, welewelemadali, ka ɲɔgɔn dɛmɛ, ka ɲɔgɔn sun tigɛ, ka hinɛ ɲɔgɔn na, ko waleyaw kan ka caya kosɛbɛ. Wa min ye sun yɛrɛ ye, Falaye, n'i ye kuranɛ kalan, k'i yɛrɛ minɛ faraw kan, ka tila ka maaninfinw ka hinɛ olu la, ko n'i sunna, Falaye, i b'i yɛrɛ dɔn, i bɛ maa tɔw dɔn. Han, o ye tiɲɛ ye dɛ. Ni kɔngɔ bɛ maa la, i miiri bɛ janya koyi. Kerecɛnnakaw fɛ yen, olu ta ye tile kuuru kara ye, Falaye. Kabini n'olu ye dumuni kɛ midi fo midi wɛrɛ, olu tɛ dumuni wɛrɛ kɛ tuguni. O la sa, olu ka sun danfara b'a n'an ta cɛ. Georges Kone, n'ale ye coordinateur ye cathédrale paroisse Sacré Cœur la Bamakɔ yan, ale ko ko kerecɛn kɔni ta ye basigi, yɛrɛ ta ani ka i yɛrɛ kɔlɔsi. Fɛn caman bɛ yen tile 40 kɔnɔna na, kerecɛn welelen don k'a yɛrɛ minɛ, ka bato k'o caya, min ye tile kuuru kara o kɔnɔna na, ka se i yɛrɛ la. Nka olu fɛ yen, Falaye, n'i ye dumuni kɛ midi fo midi wɛrɛ, o de bɛ se ka dumuni kɛ. Ɔhɔ, sugurudun waati in dɛ, o de fana ye suntigɛ waati ye. Donc n'i ye sun tigɛ olu fɛ yen ani ka sugurudun, a bɛɛ lajɛlen bɛ taa ɲɔgɔn na fo o ɲɔgɔnna wɛrɛ tuguni. Nka a bɛ kuma na, Falaye, n'o y'a sɔrɔ i kan ka fura ta, i bɛ se ka fura ta olu fɛ yen. I bɛ se ka fɛn fɛgɛmanninw dun, fɛn minnu t'i kɔnɔ fa. Ɔhɔ, nka o kɔrɔ tɛ k'i n'i y'o fɔ ne ye kɔni. Ɛɛ, n bɛ jigin dugu ma dɔrɔn. Ɛɛ, Falaye, nka Ala ɲɛ b'i la. Kerecɛnnakaw fɛ yen, u ye min ɲɛfɔ, o y'o ye. Maa minnu bananen don, Falaye, kɛrɛnkɛrɛnnenya la, n'olu bɛ sun na, u bɛ se k'u ka comprimés ta. Maa minnu bɛna bɛ yen sa, n'olu b'a fɛ ka fɛnmisɛnninw dɔw ta, olu bɛ se ka olu kɛ, i n'a fɔ kangaliba ni buuru. Fɛn mun man girin, i bɛ se k'olu tɛmɛ i kan wo fɛ, olu ta, sabula tile kuru kara don. Ɔ, min ye studio Tamani maaw ye, u ko sa k'u ye min saalo kerecɛnw ni silamɛw ka sun kɔ hukumu kɔnɔna na, o de ye nin ye: Ala ka tile 40 n'a tile 30 a musaka nɔgɔya an bɛɛ lajɛlen ye. Falaye, o la sa, minisiri Fasun, ale ko sunkalo o jɔli min filɛ nin ye, Falaye, baarakɛ waatiw ko olu falenna kununko. Min ye minisiriso ye, a ko k'a daminɛ ntɛnɛn na ka n'a bila bi alamisa la, Falaye, baara bɛ taa ɛri 7 mana tɛmɛ ni miniti 30 ye ka taa bila ɛri 16 o mana tɛmɛ ni miniti 30 ye, 7h30 ka taa bila 16h30 la. Nka miniti 30 o sɛgɛnnafiɲɛ bɛ bɔ maaw bolo k'a daminɛ ntɛnɛn ka taa bila alamisa la. Min ye nɛgɛ kanɲɛ 12 mana tɛmɛ miniti 30 ye ka taa se nɛgɛ kanɲɛ 13 ma, o ye sɛgɛnnafiɲɛbɔ ye. Jumadon, baara bɛ daminɛ nɛgɛ kanɲɛ 7 mana tɛmɛ ni miniti 30 ye ka taa ban nɛgɛ kanɲɛ 12 mana tɛmɛ ni miniti 30 ye. O la, sɛgɛnnafiɲɛbɔ tɛ yen. Na aw jiginn'o la, a bɛ taa so. E, nin ka di dɔw ye. Yee, nin kɔrɔ ko baara kɔni nin y'a ko onzon fini onzon tu. Dɔw tɛ taa yɛrɛ. Ɛ, laadala yɛrɛ, juma ma se ka ban, Falaye, ni 11h n'i ma kɔn k'i mago ɲɛnabɔ, baarakɛla dɔw, olu tɛ segin dɛ. Ɔ, nka nin bɛɛ la, an ka foli fana ta ka ɲɛsin dɔw ma, Falaye. Polisiw, olu b'u ka baara kɛ san kalo 12. Kunnafonidilaw, dɔgɔtɔrɔso baarakɛlaw, sugula baarakɛlaw, maa minnu bɛ yen bi, n'u olu fana bɛ nɛgɛjuru siraw fana sira fɛ, olu caman bɛ yen, olu b'u ka baaraw kɛ. Donc maa caman bɛ yen, olu kɔni tɛ se ka baara yɛrɛ k'a fɔ ko pause yɛrɛ nin fɛ, olu t'o la yɛrɛ. Hali ni min filɛ nin, olu tɛ se k'o ta ba la. Nka maaw bɛ fɔ fɔ ɲɔgɔn kɔ a baarakɛyɔrɔ ninnu caman na. Nin ye minisiri Fasun Kulubali, ale ka fasiri ye kunun ko k'o ɲɛfɔ sunkalo baara yɛlɛmali la ntɛnɛn ka taa se alamisa la. Baara bɛ jigin nɛgɛ kanɲɛ 16 mana tɛmɛ ni miniti 30 ye, miniti 30 lafiya bɛ yen. Min ye jumadon ye sa, nɛgɛ kanɲɛ 7 mana tɛmɛ ni miniti 30 ye, nɛgɛ kanɲɛ 12 mana tɛmɛ ni miniti 30 ye, baara bɛ jɔ, sɛgɛnnafiɲɛbɔ to o t'a la. Falaye, Suguninkura Salenkura kuluju la, tasuma ye tiɲɛni kɛ kalo tile 17. Min ye tasuma in ye, a basaba bonyana kosɛbɛ. Nka nin waati in na, maaw bɛ ka taa dɛmɛ don Suguninkura maaw ma. U yɛrɛ banki kɔnti dɔ sigi. Nka Falaye, ko ja ja, don min maaw bɛ ka minɛnw labɔ, ni minɛn in kisira, a ye nin bila yan, minɛn mana kɛ taa, a y'o to yan, ko zon nana olu bana bɛɛ cɛ ka taa n'olu ye. Ee, a gɛlɛyara sisan. Ko sɛgɛsɛgɛli de bɛ sen na. Minisiriw kɔni taara kɛnɛ kan. Nka min ye sugu tigiw ye, u yɛrɛ y'a jira sa k'u ye kɔnti sigi sen kan. Nka baara n'a taabolo fɛ, an tɛna se ka kɔnti ninnu fɔ, sabula o t'anw ka baara ye. A n'a nɛgɛjuru siraw, an tɛ se k'olu si di. U yɛrɛ b'o kɛ u ka hukumu kɔnɔna na, anw tɛ se ka o kɛ. O tɛ kunnafonidilaw ka baara ye. U ka dɛmɛ sira, u b'a sigi sen kan. An kɔni b'a fɔ dɔrɔn, kɔnti bɛ u bolo, u ka nɛgɛjuru siraw b'u bolo. Ni maa min b'a fɛ k'u dɛmɛ, bɛ se ka se u ma. An ka baara hukumu kɔnɔna na, an tɛ se ka an da don o yɔrɔw la. An kɔni b'a fɔ dɔrɔn, maa minnu n'u mago b'u la, u bɛ Suguninkura kuluju la yen, u sigilen don yen. Dɛmɛ a bɛ se ka taa se u ma waati bɛɛ lajɛlen na. Falaye, n'an bɔr'o la, an bɛ taa Wolomasiri tabaw ka gun kan. Baro kɛlɛtigi ko k'a da bɛɛ lajɛlen tulo ka sa, jamanaden minnu bɛ Mali kɔnɔ, Mali kɔ kan, min ye an ka pankurunw ye, olu ye wuli ka jɔ kɛ ka lamalama kɛ kununko Segu mara kɔnɔna na, Kemassinakaw fɛ yen. Min ye kibaruyaw bɛɛ lajɛlen sɔrɔlen kɔfɛ, tuma min banbaanciwale juguyawale kɛbaaw, olu tun b'a fɛ ka wuli ka jɔ kɛ ka ɲɛsin Wolomasiri tabaw yɛrɛ ka taama dɔ ma, Falaye, armée y'u to o labɛnni na tuma min na, k'olu bɛɛ lajɛlen bɔ baara la. Min ye o fana kɔfɛ sa, a yirala k'a fɔ maa wɛrɛw fana tun bɛ yen, olu fana tun bɛ fɛ ka mɔnɔbɔli fana kɛ tuguni. Armée olu fana gosi. Min ye wulikajɔ in senfɛ sa, Wolomasiri tabaw kɔni y'a yira u ka sɛbɛn kɔnɔ, maa 20 ɲɔgɔnna banbaanciwale juguyawale kɛbaaw la, u y'olu kɔni bɛɛ lajɛlen fa k'u ka minɛnw bɛɛ lajɛlen tiɲɛ. Wolomasiri tabaw ka dagatigi ko sa ko baara kɛcogo ɲuman ani min ye sɔrɔdasiw kɛlen don ka baara wulikajɔ min boloda bi Mali fan 14, k'a bɛ u fo la, k'u ka dɔ fara cɛsiri ani wulikajɔ kan. Kununko, Falaye, kibaruya kun sera an ma tile kɔnɔna na k'a jira k'a fɔ ko Kidali mara la, ko armée ko ale ka maa dɔw faara kununko sunkalo tile fɔlɔ. Sɛgɛsɛgɛliw kɔfɛ, Anefis ni Aguelhok ni ɲɔgɔn cɛ, armée ka maa ma faa dɛ, Falaye. Banbaanciwale jɛkulu min bɛ n'o ye FLA maaw ye, olu ye drone kamikaze dɔ de wuli. Drone kamikaze min y'a wuli dɛ, a ye bouton digi yɔrɔ min na, marifa in yɛrɛ cira ale yɛrɛ bolo k'ale yɛrɛ faa ye. A ma k'a yɛrɛ sata ye. Aa, a bɛ ten nɔ, n'i tɛ s'a kɛcogo la, a fɛn dɔw bɛ ten dɛ. Minɛn min b'ale yɛrɛ bolo, n'ale ko ko ale bɛ armée ka convoi attaquer dɛ, o drone de seginna ale yɛrɛ ma ka na ale yɛrɛ faa. O de kɛra kununko. Ni Ala sɔnna a ma, a kibaruya tɔ an n'olu sɛgɛsɛgɛ yaasa ka se ka ɲɛfɔli kɛ maaw ye. Kiiri tigilamaw minnu bɛ wolomasiri tabaw ka gun kan, olu bɛ wuli ka jɔ la yaasa ka se ka gafe sigi sen kan, gafe min na ɲɛfɔli kɛ wolomasiri tabaw ka kiiri ko n'a ɲɛfɔ cogo la, ani sɔrɔdasiw ka kiiri yɛrɛ bɛ sigi sen min kan. Baara in kɛra sɔrɔdasiw ka justice militaire ale jabala. Ko n'u haminako dɔn. O de la, Sama Money ma fɛn fara a ka wari cili musakaw kan, wa a ka nɔgɔn ni Mali wari ci siraw bɛɛ ye. A ma da aw ma dɛ, Sama Money bɛ dɔ fara aw de kunna wari kan ni wari bonisi ye. Awɔ, ni wari bonisi ye kɔni. Aw ka sanni kɛ o kɛ ni Sama Money application ye, aw bɛ wari sɔrɔ aw ka compte bonus la. K'a daminɛ crédit la, abonnement télé, fo ka taa se kuran ni ji sarali ma, aw bɛ bonus sɔrɔ nin bɛɛ la. N'a ka bonus bugunna dɔrɔn, aw bɛ se k'a yɛlɛma aw ka Sama Money compte la ka sanni wɛrɛ kɛ n'a ye, walima ka taa warijɛ bɔ an ka lasigiden dɔ fɛ yen. Aw ye mɔnɛ bɔ aw yɛrɛ la, a k'a si filɛ sisan ni Sama Money application téléchargeli ye Play Store walima App Store kan, ka sɔrɔ k'aw tɔgɔ sɛbɛn. Ni Sama Money ye, aw de kunna wari bɛ augmenter. Sama Money, i yɛrɛ ta. Awɔ, i yɛrɛ ta n'i yɛrɛ ta ye. Premier ministre kununko ale ka baarakɛyɔrɔ la, n'o ye général de division docteur Abdoulaye Maïga Elhadj, ale ye Orange Mali directeur ba kura o bisimila. Leti Ndiaye, a nana ka na min ye premier ministre fo k'a waleɲuman dɔn. Alhamdu Ag Ilyène, n'o ye kunnafonidi minisiri ye, ale ni subahana mansiw walankatali an ka marabolo la, ale fana tun bɛ kɛnɛ kan. Min ye premier ministre ye, a ko ko Orange maaw ko a y'u lamɛn, baaraba minnu sigilen don sen kan sa, u kan ka taa sira minnu fɛ, a ye faamuyali kɛ o la. K'a bɛ dugawu kɛ sa u ka baara ko Ala k'a ɲɛ u bolo, baara minnu bɛ n'u kan k'olu kɛ yiriwaliko ta na sira la an ka jamana kɔnɔ. Min ye Orange ye, a ka fondation fana ko k'o fana fo fala ye, u bɛ ka baara minnu kɛ ani sa ka dɔ fara wulikajɔ kan, clients bɛ se ka wasa cogo min. Premier ministre ale ye o ɲini u fɛ. O dun bisimilali ko hukumu kɔnɔna na, an bɛ taa min ye colonel major Asa Bajalo, ale ni dɛmɛjɛkulu tun bɛ ka ɲɔgɔn ye kununko a yɛrɛ ka minisiriso la nɛgɛ kanɲɛ 15 waati. Colonel major Asa Bajalo, n'ale ye kɛnɛya minisiri ye ani ɲɔgɔn dɛmɛ minisiri fala ye, ale ye conseil d'administration min bɛ Orange Mali kunna, ani na a directeur kura, n'o olu nana ka na foli kɛ ale ye. Asa Bajalo kɔni y'a jira sa k'a fɔ u bɛ baara min na bi ɲɔgɔn dɛmɛ ni kɛrɛfɛdɛn hukumu kɔnɔna na, u ka dɔ fara o kan yaasa min ye jamanadenw ye, olu bɛ se ka tɔnɔ sɔrɔ a ko la cogo min. International Red Cross Community, o fana ye nansaralakaw ka jɛkulu wɛrɛ ye fala ye, ɲɔgɔn dɛmɛ sira fɛ fana, olu fana nana ka n'u ka ɲɛmaa kura jira, baara boloda kura min b'u bolo, k'o ɲɛfɔ colonel major Asa Bajalo ye. A y'olu fana bisimila k'a fɔ u ye dɔ ka fara cɛsiri ni wulikajɔ kan IRC ale yɛrɛ ka baara min bɛ kɛ kɛnɛyako ta nasira la, bolodiɲɔgɔnma hukumu kɔnɔna na, olu ka se ka sigi. Min ye World Relief maaw ye, olu kɛra maa sabanan ye Asa Bajalo ye minnu bisimila kununko. Nin bɛɛ lajɛlen ye ɲɔgɔn dɛmɛ hukumu kɔnɔna ye, maa minnu bɛ dɛmɛ dɛmɛ ta ka ɲɛsin maaninfinw ma, bɛ se ka lafiya cogo min. A y'olu fana bila ni kuma ye, kuma min b'a to u bɛ se ka u ka baaraw yakubaya. Nka k'a yir'u la sa k'a fɔ ko AES jamana saba, Mali, Burukina, Niger, olu ye kuntilenna dɔw ta ka baara bɛɛ lajɛlen don kun kelen kɔnɔna na. Baaraw bɛna kɛ ka kɛ ni o ye. Falaye, Croix Rouge ale ye laada timɛ laadala san o san ni san daminɛ sera tan, ale bɛ barosigi kɛ. Barosigi min n'o kɛra kalo in tile 17, o ye tali kɛ mun na? U ye baara min kɛ sanko san 2025 kɔnɔna na, ani bɛna mun sigi sen kan san 2026 kɔnɔna na. U y'a jira sa ko min ye san 2025 kɔnɔna na, maa 22,970, u y'o gwaw kɔni dɛmɛ. Min ye gwa min dɛmɛna, o y'o ye maa min b'o gwa kɔnɔ, o ye maa 137,820 ye. Olu bɛɛ lajɛlen ye dɛmɛ sɔrɔ ka bɔ Croix Rouge yɔrɔ. Maa 11,808, n'o ye gwa ye mun degun bɛ minnu kan, u ye dɛmɛ don olu ma. Min ye u ka wulikajɔ ni cɛsiri ni minɛnw ye ka taa se maaw ma, o sera maa 70,408 ma, sɛnɛkɛminɛnw na, nɔgɔw la, yaasa u ka sɛnɛkɛminɛnw bɛ se ka ɲɛ u bolo cogo min na. Kɛnɛya ta nasira fɛ sa, maa 24,161, u y'olu furakɛ. Min ye maa 13,784, o ye maa joginnenw ye, u sera ka minnu furakɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la dɔgɔtɔrɔso kɔnɔna Gawokaw fɛ yen, Moti ale ni Kidali CSRéf ni Menaka ta la. Kunasini ko u ye barosigi min kɛ Falayi, a kuma la belebeleba tun ye nin ye. Wa ɲinan san fana kɔnɔna na sa, k'u bɛna o baara ɲɔgɔnnaw olu sigi sen kan. INPS ko ale kɔni ka tɔnɔkan tɔnɔ o taara se sefa wari miliyari 12 ma, n'o bɛnna san 2024 baara kɛlenw ma. Kunun ko kibaruya in dira sa u ka conseil d'administration tako 109nan o kɛnɛ kan. Conseil d'administration min sa ni a ɲɛmaaya tun bɛ Yakuba Katile bolo, n'a ale y'u ka conseil d'administration ɲɛmaa ye Falayi, baabu ye tali kɛ fɛɛrɛ minnu sigira sen kan INPS a bɛ se ka yakubayali kɛ cogo min, maaninfinw ka saraw, maaninfinw ka allocations, denw niyɔrɔw ni fɛnw bɛɛ lajɛlen. INPS y'a jira sa ko san 2024 kɔnɔna Falayi, degun kɔni yera baara la dɛ, sabula san 2023, n'o y'a sɔrɔ u ka tɔnɔkan tɔnɔ tun ye miliyari 13 ye, zen ta kɛra miliyari 12 ye. Majɛ sɔrɔla min fɛ sa, o ye maaw yɛrɛ tali hakɛ la ka se k'u ka bɛrɛbɛrɛliw k'olu baaraw kɛ, ani accident minnu kɛra baarakɛyɔrɔ la, olu fana cayara kosɛbɛ. Nka u y'a jira sa k'a fɔ k'u bɛna fɛɛrɛ ni dabali sigi sen kan yaasa san nataw la ka se ka ɲɛ. Yakuba Katile, n'ale ye conseil d'administration ɲɛmaa ye, a ye welewelemada kɛ sa dɔ ka fara baara ka danaya ni fɛnw bɛɛ lajɛlen kan. Nka ɲinan, min ye Katile ye, ale ka baara banna Falayi. Conseil d'administration ɲɛmaaya o dira Mosadek Bali ma, ale min ye conseil national de patronat ɲɛmaa ye. Ale fana bɛna san kelen k'a kunna yaasa min ye INPS ye, a ka baara bɛ se ka to senna cogo min na. An bɛ taa fa fɛ, an bɛ sɔrɔ ka na don conseil des ministres ale baabu kɔnɔ. Kɛɲɛ ni son excellence général d'armée Assimi Goïta ka hakilina n'a ka kuntilennaw ye, furancɛla fanga ɲɛmaa, jamanakuntigi, minisiri ɲɛmaa, général de division Abdoulaye Maïga ka ɲɛmaaya kɔrɔ, sunkalo solidarité seginna ka na n'a tako kura ye, faraɲɔgɔnkan ni ɲɔgɔn dɛmɛ hakilina kɔnɔ sunkalo kalo bɛɛ lajɛlen kɔnɔ. Wa nin kalo barikamaba in kɔnɔ, ɲɔgɔn dɛmɛ de fanga bɛna bonya adamadenya siraw tɔpɔtɔli lawaleyali la. San 2026 opération sunkalo solidarité kurubon karili bɛna kɛ jumadon février kalo tile 20, nɛgɛ ɲɛ 16 mana tɛmɛ ni miniti 30 ye, Korofina Nord ASCO terrain kan. Sunkaloba in don kelen kelen bɛɛ la, k'a daminɛ nɛgɛ ɲɛ 18 waati, suntigɛ dumuniw bɛ di fufalaki Bamakɔ komini wɔɔrɔw kɔnɔ, Kati ani Mali régionw bɛɛ kɔnɔ. Ɲɔgɔn dɛmɛ, seli ani keleya kɛnɛba ka ɲɛsin an ka sigidalamaw bɛɛ lajɛlen ma. Ni san 2026 opération sunkalo solidarité ye, an ka fara ɲɔgɔn kan ka sunkalo kalo kɛ ɲɔgɔn dɛmɛ, kelenya ani duwawu kalo ye. Ramadan mubarak. Falayi, minisiriw ka laadala ɲɔgɔn ye a kɛra kununko. Minisiri kura naani olu yirala jama la. A fɔlɔ, o ye général de brigade Isa Usman Kulubali ye, ale ye mara kamabɔli minisiri ye. Filanan, o ye Yaya Gologo ye, Malikurako minisiri, n'o ye refondation ye. Sabanan, o kɛra min ye Ibrahima Samake, ale ye sɛnɛ minisiri ye. Naaninan, o kɛra professeur Cɛmɔgɔ Tarawele ye, ale ye kuran ale ni ji minisiri ye. Conseil des ministres ka laada la sa Falayi, min ye ɲɛbila sɛbɛn dɔw ye, u y'olu ta jɔyɔrɔ k'olu di minisiriw ka baara kɛlenw ni baara bolodalen, u y'u da don o la ka kɛ ni ɲɛbila sariya sɛbɛnko ye sa. Minisiri min bɛ baara ni baaradege kunna an ka jamana kɔnɔ Falayi, ale ko ko ale ka bolofaraw sigilen don sariya kuru min kan an ka jamana kɔnɔ, n'o bilara sen kan novembre kalo tile 4 san 2009 san, ko o sɛbɛn in a tɛ labɔli kɛ tuguni. Marabolow cayara, baarakɛbolow fana falenna. O la sa, min y'o sɛbɛn in ye, ko fo ka o yɛlɛma yaasa baarakɛboloda minnu b'ale bolo nagakɔrɔlaw la ani togodaw la, olu bɛ se cogo min na ka baarakɛ taabolo kura sigi sen kan, ka sariya kura minnu bɛ yen k'olu sigi sen kan. San 5 nata in kɔnɔna na, yɛlɛma bɛ se ka don olu ka baaraw la cogo min na. Minisiri min bɛ yen n'o bɛ dugukolo ko kunna, ale ye conseil des ministres ladɔnniya sa ko a ye dugukolo dɔ di minisiri min bɛ sirabako ale ni yɔrɔjɔbaw yɔrɔbaw jɔliko kunna, kɛrɛnkɛrɛnnenya la Kajolokaw fɛ yen. Dugukolo dɔ dira, n'o o ye titre foncier ye, o ye 460 ye. Kitakaw fana fɛ yen, kelen dira, o ye o de ye 460 ye. 947, o ye Kajolokaw ta ye. A yirala sa k'a fɔ ko nin dugukolo minnu filɛ nin Falayi, Kajolo ta, o bɛ Kajolo ni Zegwa sira yɛrɛ kan. Ale kan ka kɛ marabolo minisiriso in bolofara min kan ka taa sigi ye, o jabala ye. Ani baara min ye Kita ta ye, o bɛ Kɔfilabɛkaw fɛ yen, komini min yɛrɛ ye Kita yɛrɛ, ale yɛrɛ kɔnɔna na sa, ko nin kɔni dir'u ma sa, u ka se k'u ka bolofaraw olu jɔ nin yɔrɔ fila ninnu na. O de la titre foncier in, minisiri min bɛ dugukolo ko kunna, ale y'o d'u ma. Jɔyɔrɔko ta nasira la, conseil des ministres, minisiri Sajo Kamara ka minisiriso kɔnɔna na, n'o ye wolomasiri tabaw ka minisiriso ye fala, ani sɔrɔdasi kɔrɔw, chef d'état major min bɛ armée de l'air kunna, n'o ye inspecteur en chef ye, inspecteur en chef état major armée de l'air, o kɛra colonel Makan Fofana ye. Minisiriso min bɛ sɔrɔko kunna, ale ye jɔyɔrɔ di maa ma, maa min kan ka taa minisiri min bɛ jamana seko ni dɔnko kunna, o ka musakako ɲɛnabɔ, o kɛra Modibo Kulubali ye, ale ye inspecteur des finances ye. Minisiri min bɛ sariyako kunna, ale ye jɔyɔrɔ di maa ma sa, direction nationale min bɛna na sigi denmisɛnninw ka sariyako kunna, o kɛra Jɛnɛba Jakite, magistrat don, nka ale bɛ Tarawelelakaw ka sigi la. Minisiri min bɛ dugukoloko kunna, ale fana ye jɔyɔrɔ di inspecteur dɔw ma minnu bɛna kɛ dugukoloko a ɲɛnabɔbaw ye. Yusuf Kulubali, ale ye ingénieur de construction civile ye. Mustafa Kante, administrateur, ale yɛrɛ ye préfet ka maa ye. Olu fila ye jɔyɔrɔ sɔrɔ. Minisiri min bɛ sigida lakana ni yiriwali kuntaalajan kunna, ale ka chef de cabinet, ale y'o kɛ Fatumata Buware, o ye école karamɔgɔ ye camancɛ kalanso kɔnɔna na. Ala ye minisiriw ka minisiri min bɛ sa, n'o o bɛ diinɛ ni bato kunna, ale fana ye chargé de mission ta, Ibrahima Koromakan, ale ye kunnafonidila ye. Minisiriw ka baara bolodalen hukumu kɔnɔna na sa, minisiri min bɛ n'ale bɛ dugu jukɔrɔ nafaw kunna, ale ye conseil des ministres ladɔnniya sa, k'a jira k'a fɔ ko u tun bɛ jɛrɛ la min ye Idabankaw fɛ yen, n'o ye Idaba Mining ye. Jɛrɛ in sigira sen kan février kalo tile 9 ka taa kun fori février kalo tile 12 Cape Town, Afrique du Sud kaw fɛ yen. Jɛrɛ in kɛnɛ kan sa, Mali ka sanuko taabolo kura ani Mali ka sanu sariya kura, olu ɲɛfɔra hakililatigɛw la. Kalo tile 11, o baabu kɛra kɛrɛnkɛrɛnna ka ɲɛfɔli kɛ maaw ye. Mali maa minnu tun bɛ sa, olu ye ɲɛfɔli kɛ. Minisiri yɛrɛ y'i to yan min ye bɔlɔlɔ sanfɛ ka barosigi kɛ ni maaw ye, maa minnu tun bɛ nin sanuko in kɛnɛ kan, yɛlɛma min donna, fɛɛrɛ minnu sigilen don Mali kɔnɔ, ani sanuko baara bɛ kɛ Mali kɔnɔ cogo min na, ani dugujukɔrɔ nafa tɔw, k'olu bɛɛ lajɛlen dankɛnɛmaya bɛɛ lajɛlen ye. Minisiri min bɛ muso, den ani du ka kunna, minisiriso kunna fala ye, ale ye conseil des ministres ladɔnniya sa k'a fɔ k'u tun bɛ barosigi dɔ kɛnɛ kan, barosigi min n'o kɛra février kalo tile fɔlɔ ka taa bila tile 2 la Égyptekaw fɛ yen. Silamɛtɔnw olu ka barosigi don ka kɛ ni musow olu ka hakɛko ye silamɛya hukumu kɔnɔna na. O barosigi in senfɛ sa, Mali yɛrɛ yera kɛnɛ kan min ye baabu ye tali kɛ musow jɔyɔrɔ ko ye mun ye diinɛko ta nasira la, an'u ka lakana n'u ka hakɛ, olu bɛ se ka kɛ cogo min na, ka taa fara musomanninw olu ta ka baabu ye tali kɛ o la. Minisiri min bɛ muso, du ani denmisɛnw ka ko kunna fala ye, a ye conseil des ministres ladɔnniya sa ko 8 mars nata in, ko bɛna k'a siɲɛ 32nan ye, siɲɛ 32nan min n'o kan ka ɲɛnamaya. Ɲɛnamayali hukumu kɔnɔna na sa, k'u bɛna baara ta ka kɛ min kan, musow ni npogotigininw ka hakɛ, an ka wuli k'an jɔ yaasa Mali min damakɛɲɛnen don, min cɛsirilen, min bɛnnen, ka se ka sigi jamana hɔrɔnnen kɔnɔ, ko ka baabu sigi o ka fala ye. Laɲini ye mun ye sa? Ka se ka musow jɔyɔrɔ ko k'o sinsin hali bi, u ka hakɛw k'olu matarafa, ani npogotigininw min ye dafaliw ka se ka kɛ jamana yɛrɛ ka kelenya kɔnɔna na, ani yiriwali kuntaalajan bɛ se ka sɔrɔ cogo min. Ko ni Ala sɔnna a ma, ɲinan 8 mars k'a bɛ taa kɛ Banjagarakaw olu fɛ yen, dɔgɔnɔw ka dugu kɔnɔna na. Minisiri min bɛ baganmara ale ni jɛgɛmɔko kunna an ka jamana kɔnɔ, ale ye conseil des ministres ladɔnniya sa k'u tun bɛ lajɛla wɔlɔfɔw fɛ yen min ye Dakarikaw fɛ yen. Barosigi ye tali kɛ mun na sa? Bagan suɲɛ min bɛ bi jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ, u bɛ se ka kɔn cogo min na. Février kalo tile 8 ka taa bila tile 13 la, Dakarikaw y'o baro sigi k'a lajɛ sa, jamana minnu bɛ an fanfɛ bolo fɛ, u bɛ se ka fɛɛrɛw sigi cogo min na, baganko ale bɛ se ka bagan suɲɛ bɛ se ka ban cogo min, ka hakilila jagabɔ kɛ, ka laɲiniw kɛ. O de senfɛ sa, u ka kuma kuncɛtɔ sa, yaasa ka bagan suɲɛ kɔni dɔgɔya farafinna an fanfɛ bolo fɛ yan fala ye, u ye sɛbɛn dɔ sigi, a bɛ fɔ ma sa ko Dakar ka welekan. Welekan in bɛ tali kɛ mun na? Ka fɛɛrɛ sigi sen kan san 2026 ka taa se san 2030 ma, min ye bagan suɲɛ a ka se ka kɔn, min ye jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen ka jamanadenw ale ni maa minnu bɛ baganko hukumu kɔnɔna na, k'olu don jɛkulu kɔnɔ. U y'o fɔ. Sɛbɛn minnu fana bɛ jamana ninnu kɔnɔna na, k'a lajɛ k'olu sɛbɛn bɛɛ lajɛlen kɛ kelen ye yaasa bagan suɲɛ bɛ se ka ban cogo min. U y'a jira fana k'a fɔ ko min y'u ka fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnenw ye, n'o ye subahana mansin kɔnɔnaw ye, ka baganw nɔbɔli baara k'olu fana don o la. U ye sinsinni fana ɲini hakili jagabɔ ni kibaruya falen falenna u ni ɲɔgɔn cɛ, ani ka to ka wulikajɔ kɛ dancɛw la, jamanaw dancɛw la, baganw bɛ se ka lakɔlɔsi cogo min yaasa sonyɛli bɛ se ka ban. U ka baabu ye tali kɛ o la. Minisiri min bɛ kɛnɛyako kunna ani adamadenya tɔpɔtɔli, ale ye conseil des ministres ladɔnniya bana kofɔlen b'an fɛ yan, n'o ye dengue ye fala ye, k'a jɔlen don, a tɛ taa kɔ, a tɛ taa ɲɛ, fɛn ma fara a kan, fɛn ma bɔ a la, k'a b'o o dakun na. Min ye jamana ɲɛmaa ye, n'o ye général d'armée Asimi ye, ale ko sa ko an ka tangalanw kɛ an taalan ye, an k'an yɛrɛ kɔlɔsi. Dengue yɛrɛ dɔrɔn tɛ dɛ, bana bɛɛ lajɛlen, yaasa an bɛ se ka kisi o ma cogo min na, sabula ko bana kunbɛn ka fisa ni bana furakɛ ye. Conseil des ministres ale kɛra kununko Bamakɔ, février kalo tile 18 san 2026. Secrétaire général du gouvernement Birama Kulubali, chevalier de l'ordre national. Bɛɛ lajɛlen ma, aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ aw ka voyage kɔnɔna na, compagnie de transport Somatra, u y'a kanu ka na ni kari kura caman caman ye, kari minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama. A suspension wo, a climatisation, a siège wo, n'i ye kari jɔlen ye, foyi tɛ jigin i kɔnɔ, i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na. Somatra, e ka kari, Somatra, ne ka kari, Somatra, anw ka kari. O hukumu kɔnɔna na, kari ninnu bɛ sira ta don ko don Bamako, Segu, Segu San, Moti, Kucala, ka taa se Sikaso ma, Keɲeba, Kita. U ma ɲina Ɲoro du Sahel maaw kɔ, ka taa se Kolokani, Jijeni, fo ka taa se Bɛnma ma. Somatra, fiɲɛ foroko, Somatra, ka wuli hɛrɛ la ka se hɛrɛ la. Fala ye dire ekɔlidenw, u ye ɲɛfɔli kɛ olu ye subahana mɔbiliboli, motoboli ani bolimafɛnboli dandɔnbali u ka marabolo kɔnɔna na, k'u ka dɔ bɔ a la. Min ye kalanso min bɛ yen, n'o ye lycée Mamadu Jaje Ba ye, u y'olu kalandenw fara ɲɔgɔn kan, maa minnu bɛ yen n'olu bɛ sirabakan kasaraw kibaruyaw fɔ ani sirabakan sariyaw fɔ. U ye kalanden ninnu wele, n'u ka karamɔgɔw bɛɛ lajɛlen, ka ɲɛfɔli k'u ye. Dɔgɔtɔrɔso min fana bɛ dire yen, k'o fana ladɔnniya, sabula min ye u ka ɲɛfɔli kɛ bi, kasara min bɛ ka se denmisɛnninw ma, u yɛrɛ k'a lajɛ n'o y'a sɔrɔ a bɛ bɛn, n'a tɛ bɛn. Ba fila bɛ ba fila tigɛra han. Fala ye, ɛɛ, aw ka baki tɛ ka bouger o, ko baki jɔlen don pewu kabini nin kalo in tile 17. Min ye baki in yɛrɛ ye, a sɛbɛkɔrɔ kɔrɔla, a dɛsɛra. Nin y'a san 4 ye. Ee, baki in, fala ye, a b'i dɛmɛ dɛmɛ ni minɛnw ye, nka o bɛɛ n'a ta, mɔbili wo, moto wo, ale de b'u ta koyi. Nka baki yɛrɛ totɔ filɛ ji la nin ye, k'a sababuya kɛ doni girimanw ye. O la sa, a kɔlɔlɔ kɛlen don mun ye? Ba kankun fila bɛɛ lajɛlen fɛ bi, maa si tɛ se ka tɛmɛ fo n'i ye kurun ta dɛ. O la sa, mɔbiliba minnu kɔni nana ani mɔbili misɛnw, olu si tɛ se ka tɛmɛ. Min ye mototigi kelen kelenw ye, olu kɔni bɛ ka kurun ta. Wa ba fan fila bɛɛ lajɛlen, maa si tɛ se ka ɲɔgɔn sɔrɔ. Nin ye gɛlɛyaba ye, sabula mɔbili 50 fo ka taa se 100 ɲɔgɔn ma, o kɔni jɔlen don ba kankun fila bɛɛ lajɛlen fɛ. Maa si tɛ se ka taa Sitakilikaw ka fanfɛla la, Soninkeyin fanfɛla la, maa tɛ se ka na Bafulabɛ dugu yɛrɛ fana kɔnɔ. Ɔhɔ, i b'a baki dɔn. Ɔhɔ, ee, an yɛrɛ tɛmɛna a yɔrɔ fɛ siɲɛ caman. Ɔ, ko nin t'a siɲɛ fɔlɔ fana ye baki in ka tiɲɛ han. Fala ye, dugudenw kɔni ko baki ko in dɔ kɛr'o la ten, u ka taa pɔn jɔ olu fɛ yen. Ko ten dɛ, k'olu yɛrɛ de kɔni sɛgɛnna baki. Ni baki ma to ji la, ji bɛ to baki la. Aa, fala ye, ɲin tɛ bɔ ɲuman na koyi. An bɛ dugawu kɛ baki u ka taa larawuli yanni pɔnko ka ɲɛnabɔ fɔlɔ, Bafulabɛkaw bɛ se ka lafiya cogo min na nin waati in na. Don kɛrɛnkɛrɛnnen, muso ni npogotigiw tɔgɔla don, maa minnu bɛ yen sa, n'olu bɛ sanayɛlɛ kalan kɛ, n'o ye siyansi ye, o ɲɛnamayara Gundamukaw fɛ yen. Baara in bɛ tali kɛ sa yalama musomannin minnu bɛ yen bi, n'olu ye siyansi kalan kɛ, a ye nafa jumɛn ɲɛ u ye, walima a bɛ se ka yɛlɛma cogo min na système kɔnɔna na. O la sa, barosigi a kɔni kɛra sa npogotigilakaw ka sɔn ka don siyansi kalanw na. Fala ye, n'o ye mathématique ni physique, chimie ani aw ka ko ninnu ɲɔgɔnnaw ye. U ye barosigi min kɛ sa, musow kɔni nana ka na ɲɛfɔli kɛ yaasa bi waati in na, min ye bɔlɔlɔsira nasiraw ye, o bɛ se ka yakubaya cogo min musow fɛ siyansi hukumu kɔnɔna na. Barosigi in ye tali kɛ o kan. Gundamu kalandenw, olu caman kɔni nana ka na o lamɛn. Ko in senfɛ sa, sanko san 2025, san 2024, san 2025, kalanden 27, olu kɔni ye donbolo sɔrɔ. Musow, olu ye 12 ye a la. Dɔw yɛrɛ ka kuru, u bɛ taa se 18 buruburu wɔɔrɔ, buruburu duuru ma, ka taa se 10 buruburu 25 ma. Olu bɛɛ lajɛlen ye jɔnjɔn sɔrɔ kɛnɛ in kan yen kununko. Maa miliyɔn 3, fala ye, dɛmɛ taara ka ɲɛsin olu de ma, minnu y'u sigiyɔrɔ bila Korokaw fɛ yen. Min ye maa minnu bɛ yen, n'olu kɛlen don k'u sigiyɔrɔ bila bi, n'o ye an yɛrɛ ka jamana degun kɔnɔna ye, o ye maa 200 ɲɔgɔnna Korokaw fɛ yen. Dɛmɛ taara ka di olu ma février kalo ale tile 17. Min ye maa minnu ye sa, olu ye dɛmɛ min sɔrɔ sa, o kɔni ye malo, tulu, ale ni safinɛ, yaasa u bɛ se k'u yɛrɛ boloma dɛmɛ n'o ye cogo min na. Sefa wari min donna a la sa, o bɛnna miliyɔn 3 ma. Miliyɔn 3 in sa, jɛkulu minnu bɛ yen, n'o o ye Koroka minnu sigilen don Côte d'Ivoire, ani koroka minnu sigilen don Bamakɔ yan, olu y'u bolo fara ɲɔgɔn kan ka miliyɔn 3 in fara ɲɔgɔn kan yaasa ka se ka taa ninnu dɛmɛ. Baara ninnu bɛɛ lajɛlen kɛra sa Jinangurukaw olu ka préfet ale ka maa welelen, o tun b'a ko kɛnɛ kan Koro dugu ale yɛrɛ kɔnɔna na. Bankasikaw fana fɛ yen, maa min bɛ yen n'o kɛra ɲɔgɔn tɛ ɲɔgɔnmada ye san kɔnɔ, o ye Abudala Togo ye. Abudala Togo, ale ye sifin minnu bɛ wulikajɔ kɛ faso kanu na ka se ka jamana fara ɲɔgɔn kan ani ka Koro ka kelenya sabati, u ye ale de sugandi. Waleya in kɛra sa su kɛrɛnkɛrɛnnen, n'o ye waleɲumandɔn su ye. A ka jɔnjɔn dira a ma o senfɛ. A ye baara minnu kɛ togoda yɛrɛ la ani sigida la ka se ka o waleɲumandɔn a ye, o de la nin jɔnjɔn in tara ka di Togokɛ ma Falaye. Nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye sa min ye su kɛrɛnkɛrɛnnen ka sigi maa minnu bɛ waleɲuman kɛ Bankas marabolo la ka se k'olu waleɲumandɔn. U y'a jira sa ko ɲinan ta kɔni kɛra février kalo tile 17, n'Ala sɔnna a ma k'a na kɛ laada ye olu fɛ yen. An bɛ taa fan fɛ, an bɛ sɔrɔ ka na kɔkan kibaruyaw la. Dugutigi, ni wari dafara, a ye pase d'a kan ka sira di ne ma. Sunkalo, e kunkolo a tɛ yen. Dugu wari ko o d'i ma fo dugu ani dugu dun wara t'a de. O kɔni kuma t'a la sa. E ka sama mɔnɛ to yen, i yɛrɛ ta. Sitan, hɔn, Sidi ka nimoro filɛ nin ye, wari ci. Wari sera. Alo, i ye wari sɔrɔ? O ɲɛna. Aa, tiɲɛ yɛrɛ la, ko ni sama bɛ maa min ɲɛ, ko nkomi t'i gosi. Ngonga. Sama mɔnɛ, i yɛrɛ ta. A sɔngɔ ka nɔgɔn ni Mali warici sira bɛɛ ye. Dépôt ye fu ye, wari bɛ ci fu ni application ye, wa bɔsara ye musaka fitinin ye. Sama mɔnɛ, ji ni kuran bɛ sara n'a ye, créditw bɛ ta n'a ye, sanni feere bɛ kɛ n'a ye. Sama mɔnɛ, nin y'anw maliyɛnw ta ye. A y'a sifilɛ ka nkalon bɔ n da. Wɔlɔfɔw fɛ yen, Falaye, ka cɛw ɲini ka di cɛw ma ani ka musow ɲini ka di musow ma, o sɛgɛsɛgɛli baara min bɛ sen na, ko ɲininkaliw daminɛna koyi. Min ye Kɛrɛma Sari ye, ale ni Pape Sɛki Jalo, ka taa se Jibi Daramɛ n'a tɔw ma, ko olu kɔni ka ɲininkaliw b'a tile sabanan hukumu kɔnɔna na. Kiiri tigilamaw kɔni y'a jira sa k'a fɔ k'u ye dɔw labɔ k'olu lamɛn, Falaye. Ja min ye san 2021, dɔw fana ye sidabana fana warakata maa dɔw la o ko kuntan ninnu senfɛ. Ɲɛfɔliw la sa, zandaramulakaw k'olu kɔni ye fɛn fɔlɔ minnu sɔrɔ, o ye k'a jira sa k'a fɔ maa minnu ye nin waleya ninnu kɛ, maa kofɔlenw caman b'a la. Sɛgɛsɛgɛli tɔ ko min ye maa fɔlɔ minnu ɲininkara, u bɛ ka maaw tɔgɔ fɔ k'a ka bon hakili ma wɔlɔfɔw olu fɛ yen nin waati in na. Senegalikaw ka jamanakuntigi kɔrɔ, n'o ye Macky Sall ye, k'ale b'a fɛ ka kɛ Nations Unies secrétaire général ye, Falaye. A ye kibaruya in kɔni da kɛrɛnkɛrɛnnenya la Basiru Jomayi Jakari Fayi tulo kan, ko min ye farafinna jamana dɔw ye ale wele k'a fɔ a ye k'a k'i kamabɔ Nations Unies, n'o ye diɲɛ seleke naani secrétaire général ya nɔfɛ, a ka kɛ o ye. Macky Sall a ko ko farafinna jamanaw de ye a bila k'a ka nin baara in kɛ. Senegalikaw fɛ yen, min ye u ka DIRPA ɲɛmaa ye, a ko sa k'u ka sɔrɔdasi dɔw kɔni, n'olu ye kurun sɔrɔdasiw ye, batobolila sɔrɔdasiw ye, marɛnw, k'olu dɔw kun tora ji la, u su yera, n'o ye saba ye. An saba ninnu kun tununna a mɛnna. Wolomasiri tabaw yɛrɛ tun ye nkamu da k'u ɲinini daminɛ, nka ko ko in kɛra bato dɔ de kɔni dafirili senfɛ, a bɛ fɔ bato ma ko vedette. Gabɔnkaw fɛ yen, olu ka aki, Falaye, ale ye bɔlɔlɔ sira bɛ ɛ o tuma a ma maa ɲininka a Gabɔn u ka aki k'a ye bɔlɔlɔ sira bɛɛ dulon kabini kunasini. Ko a yirala sa k'a fɔ ko nin kɔni nin kɛra bɔnfurula ye, Falaye. Maa minnu yɛrɛ bɛ n'olu bɛ bɔlɔlɔ sira fɛ, k'u bɛ ka caya, u hakɛ tɛ ka dɔn, wa min ye jamana ɲɛmaaw ye, u tɛ ka minɛcogo sɔrɔ a ko la. Anw da minɛcogo b'anw na yan. Adama bɛ yan, n'i kɔni bɛ yan, aa, fɛn bɛɛ fana tɛ se k'o kɛ dɛ. Hɔn, Adama fana b'o baara la yan, kiiritigɛlaw fana b'a baara la yan. Donc an bɛ dugawu kɛ min ye Gabɔn ta in ye, a ka se ka ban joona. Faransi parti bɛrɛbɛrɛlitɔn min bɛ yen, ni o ye Faransi, u b'a fɔ ma ko Faransi Insoumise, Falaye, k'olu ka tɔn jabala lankolonyala kununko koyi, sabula min ye kuma de nana bali ka fɔ ten ko bombe bɛ parti siège kɔnɔ. An bɛɛ y'an yɛrɛ ta. Ɔ, min ye waleya in ye sa, k'a kɔni kɛra ko kɔfɛ, u ka tɔnden dɔ o kun fatura. Min y'o ka fatuli la Liyɔnkaw fɛ yen sa, ko kɔni bɛ o ko ɲɛɲinini mun na, o de nana ni nin ye. Kibaruya in, A dira Manuel Bompard fɛ u yɛrɛ ka min ye tweet n'o ye X ye ale kan. États-Unis-kaw fɛ yen, fasodenw ka tɔnjɛkulu caman wulila Falaye ko Trump ye waleya dɔ kɛ ko u tɛ jɛn n'o ye, n'o ye ka sariya dɔ falen, sariya kɛrɛnkɛrɛnnen min n'o bɛ falen sa ka kɛɲɛ ni waati yɛlɛma kɔlɔlɔ ye, ko a y'o min falen ko États-Unis sen ka b'o la, k'u ma jɛn n'a ye. U wulila k'u jɔ gaz à effet de serre ko a ko min ni a y'o bɔ a ma u fɛ yen, k'u ma jɛn n'a ye. Fasodenw ka tɔnjɛkulu caman wulilen don Trump ale nɔfɛ. États-Unis ko ko ale kɔni bɛna na Iran bali cogoya sugu bɛɛ la Falaye, min ye maramafɛn nucléaire ye, k'a kana o sɔrɔ, ko n'u m'a kɛ cogo dɔ la, k'u n'a kɛ cogo wɛrɛ la. Kibaruya in a dira min Américain ka secrétaire d'État min bɛ taji kuranko kunna, n'o ye Chris Wright ye, a y'a ɲɛfɔ kununko Faransikaw fɛ yen, lajɛ dɔ tun bɛ sen na. Jeux olympiques, n'o ye Jeux paralympiques ye, Ukraine ko ko ale kɔni ma jɛn n'a ye cogo si la kununko, ko min ye Irisilakaw ka lujuratɔw k'olu sen ka ye o jeu o ni Biélorusikaw k'olu ka ye o ɲɛnajɛ kɛnɛ kan, ko k'a sɔrɔ k'olu ni olu bɛnnen tɛ k'o la sa, ko k'a lajɛ k'u sen ma don tɔw la cogo min na fana, ko min ye lujuratɔw ka Jeux olympiques min filɛ nin Falaye, ko ka min ye Irisi ni Biélorussie ko k'u sen bɔ a la, kuma tɛ k'u bɛ ka taa ɲɔgɔndan kɛ n'u ka drapeau min ye, ko o yɛrɛ man d'olu ye. Ukraine e fanga de dɔgɔyara, kisɛ tɛ jaba la tuguni. O Falaye, an bɛ segin ka n'an yɛrɛ fɛ yan. An ka dege karamɔgɔ n'o ye Tom Saintfiet ye, Mali tun ye ale ta ko yaasa an ka se ka taa Coupe du monde na. Mali y'a ta fana ko yaasa an ka se ka se Coupe d'Afrique ale demi-finale kɛnɛ kan. Mali y'a ta k'a ka se ka équipe d'an ma, équipe bɛ se ka sen bɛ se ka ngolo fa wa. Mali y'a ta fana ko min ye an ka farikolo ɲɛnajɛ yɛrɛ baara kɛcogo ye, a ka se ka kɛ ka ɲɛ. Min ye minisiriso min bɛ farikolo ɲɛnajɛ ko kunna an ka jamana kɔnɔ, ale bolofara min bɛ yen n'o ye Direction nationale de l'éducation sport éducation physique ye, o de y'a jira sa nin kalo tubabu kalo salen, n'o ye janvier ye, o tile 13, ko Tom Saintfiet k'a ye laɲiniba naani min fɔ, ko kelen pe dɔrɔn de sera ka sabati a la. O la sa, k'a ka walan sɛmɛ, ko sabula k'a ka jaabi olu man ɲi. Kuma kɔni bisibasalen don bi, maa caman tɔgɔ bɛ ka fɔ mun bɛ se ka bila Tom Saintfiet nɔ na. Falaye, ni ninnu ma fili, marisi kalo nata tile 27, badenya ntolaci kan ka kɛ Mali ni Irisilakaw ni ɲɔgɔn cɛ. Entraîneur jumɛn bɛna na taa n'an ye? A an bɛ se ka t'o kɛ ten, hali ni ne ye Irisi kana taa an ci dɛ, o tɛ s'an na. Ayiwa Falaye, kana fɔ dɛ n ko Irisi bɛ fɛ ka coupe du monde fana labɛn an fɛ yen, ko n'u ma segin u kɔ, k'olu yɛrɛ b'u ka coupe du monde labɛn, coupe du monde fana wagati k'u yɛrɛ b'u ka jamanaw wele. Ayiwa, Tom Saintfiet ka kuma in Falaye, a kuma cayalen don, sabula bataki ale tɛgɛnɔ bilara Bubu Alu Jalo fɛ, n'ale directeur national des sports et de l'éducation physique ye. A ko ko bataki in cira kabini fédération ma ci, nka ale kɔni dabali balen don bi, munna a nana yɛrɛ sɔrɔ bɔlɔlɔ kan nin waati in de la. Min ye Tom Saintfiet ka contrat in ye, ko n'i y'a ta k'a lajɛ sa, laɲini minnu tun kɛra a fɛ, o ye k'a fɔ sa an k'an jija cogo sugu bɛɛ lajɛlen la, min ye Coupe d'Afrique ye, Coupe du monde ye, an ka se ka se o 16e de finale kan, ko o ma sɔrɔ. Min ye Coupe d'Afrique min tɛmɛna, an ka se ka tɛmɛ fana ka taa an yɛrɛ sɔrɔ fo jɔyɔrɔ naaninan na. Min ye tɛgɛnɔbila sɛbɛn min kɛra u ni ministre des sports fɛ yaasa ka se ka balontan in dege karamɔgɔ in ta, k'o kama sa ko olu kɔni tɛ jɛn n'a ye tuguni a ka to Mali dege karamɔgɔya la, sabula musaka min bɛ bɔ ka don a la, k'a dara wuli ka bon, k'a sɔrɔ ko jaabi ma sɔrɔ. Tom Saintfiet ko k'a ka walan sɛmɛ, résiliation immédiate de contrat du sélectionneur Tom Saintfiet pour insuffisance de résultats. Ɔ, o de bɛ papier in kan dɛ Falaye. Ko maaw hakilina ye mun ye nin ko in na? N'Ala sɔnna a ma, an na tila ka o tɔ ɲɛɲini waati wɛrɛ la k'o fɔ maaw ye, sabula maa min bɛ ka kuma la kosɛbɛ, o man ca nin waati in na. A kuma kɔni bɛ sen na, wa a bɛ ka kɛ waati la fana, fédération fana tɛ yen waati min, sabula secrétaire général ale bilalen don baara min na, o ye sa ka se ka min ye farikolo ɲɛnajɛ yɛrɛ tɔn ɲɛmaa kuraw ka sigi sen kan. Ale fana y'o papier bɔ, AG o convoqué don. Min ye mars kalo ale tile 2 ye, avril kalo tile 19, o ye bureau kura sigili ye, min ye secrétaire général fédération ye min fɔ. Gawokaw fɛ yen Falaye, senfa biribiri tun bɛ senna yen KC Keyita tɔgɔla ntolaci kɛnɛ kan. Nin jɛrɛ in, finitigiw ale ni dugudenw bɛɛ lajɛlen sen yera la yaasa cɛfɔ ni kanbɛn ka bɛn. Anw minnu ye cɛw ye, kamalenkɔrɔ falenw Falaye, an ye kilomɛtiri 5 boli. Ne ye masawule dan han, a kun ka maaw b'a la. O musow ta, O tun ye kilomɛtiri 3 ye. Ko jɛrɛ in kɛkun ye min ye sa, ka ni kura don min ye senba piripiri la Gawo marabolo la, maa minnu bɛ yen n'olu fana bɛ senba piripiri matarafa, ka se ka olu dɛmɛ min ye bolila kuraw ni maa minnu bɛ farikolo ɲɛnajɛ in matarafa kosɛbɛ, o kɛbaa ɲɛnamaw, olu fana se ka sugandi. Ko wa ko nin y'a olu fana ka san o daminɛnen Gawo marabolo ale kɔnɔna na. Nin de bɛ dan sigi sɔgɔmada in na kibaruya la, kibaruya min dira aw ma Falaye Keyita ani ne yɛrɛ fɛ. An bɛ dugawu kɛ sa, sunkalo Ala k'a timɛ ko ɲuman d'an ni silamɛ bɛɛ lajɛlen ma, Ala ka musakaw nɔgɔya. Jaba Sidibe, k'an b'a fo yan k'a waleɲuman dɔn, min ye Sori Kɛmɛso ye, k'a fana fo a n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen. Bayiba mairie du district kɔnɔna na, an tɛ sɛgɛn, an tɛ ɲinɛ, an b'a fo. Min ye Amadu Gasama ye domaine kɔnɔ, k'a fo. Douane directeur kɔrɔ Falaye, n'o ye Amadu Konate ye, k'a fana fo k'a waleɲuman dɔn. CMSS directeur, n'o ye Isaka Kone, ka taa se Kanam Mabuwa, ale ni u yɛrɛ ka minisiri, n'o ye colonel major Asa Bajole ani Gindo, k'an b'u bɛɛ lajɛlen fo. Ko baara ko halisa k'u ka dɔ fara cɛsiri ani timinandiya kan. An yɛrɛ kɔrɔkɛ kɔrɔba, n'ale fana bɛ sɛgɛnnafiɲɛbɔ la nin waati na, INPS directeur Usumani Karim Kulubali, k'a Kulubali Falaye caman bɛ sɛgɛnnafiɲɛbɔ ye, ma nɔgɔn dɛ, aa a ma nɔgɔn dɛ. Ala ka ko bɛɛ lajɛlen nɔgɔya, Ala ka tile hɛrɛ caya, Ala ka sababu ɲuman k'an ye. Sun tigɛ ko waati ɲuman, Ala k'o jira an bɛɛ lajɛlen na. Kɛɲɛ ni son excellence général d'armée Assimi Goïta ka hakilina n'a ka kuntilennaw ye, furancɛla fanga ɲɛmaa, jamanakuntigi, minisiri ɲɛmaa, général de division Abdoulaye Maïga ka ɲɛmaaya kɔrɔ, sunkalo solidarité seginna ka na n'a tako kura ye, faraɲɔgɔnkan ni ɲɔgɔn dɛmɛ hakilina kɔnɔ, sunkalo kalo bɛɛ lajɛlen kɔnɔ. Wa nin kalo barikamaba in kɔnɔ, ɲɔgɔn dɛmɛ de fanga bɛna bonya adamadenya siraw tɔpɔtɔli lawaleyali la. San 2026 opération sunkalo solidarité kurubon karili bɛna kɛ jumadon février kalo tile 20, nɛgɛ ɲɛ 16 mana tɛmɛ ni miniti 30 ye, Korofina Nord ASCO terrain kan. Sunkaloba in don kelen kelen bɛɛ la, k'a daminɛ nɛgɛ ɲɛ 18 waati, suntigɛ dumuniw bɛ di fufalaki Bamakɔ komini wɔɔrɔw kɔnɔ, Kati ani Mali régionw bɛɛ kɔnɔ. Ɲɔgɔn dɛmɛ, seli ani keleya kɛnɛba ka ɲɛsin an ka sigidalamaw bɛɛ lajɛlen ma. Ni san 2026 opération sunkalo solidarité ye, an ka fara ɲɔgɔn kan ka sunkalo kalo kɛ ɲɔgɔn dɛmɛ, kelenya ani duwawu kalo ye. Ramadan mubarak.